Foli ani wale ɲuman dɔ nin sanga in na an b'o ɲɛsanw ma aw minnu sɔgɔlen b'an na Shirifila jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan aw bisimila an danbe kɛnɛ kan bi Ala sɔnna ma an bɛ kɛɲɛbakaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnyala u ka dugu la min tɔgɔ ko sitakilikaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba min bɛ yen nɔ sango san u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛnajɛba labɛn ɲɛnajɛ min kɔnɔna na u ka kɔrɔlenw caman bɛ ye a kɛnɛ kɔnɔ ka bɛn ni ɲinanta ye a baara bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn marisi kalo san 2020 kɛnɛ in kɔnɔna na baaraw caman kɛr'u fɛ nka u ye mɔgɔ d'an ma min bɛna walawalali kɛ an ye u ka baaraw a sigicogoyaw kan min sɔrɔl'o la an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. Bon n bɛna masala min fɔ sisan bon n tɔgɔ ye Madu ne jamu ye Balo bon an ka situation yɛrɛ sigira cogo min na Sirakiliya anw ye Segukaw de ye bon an ye tɔn in sigi parce que danbe min b'an kɛ jamana na fɔlɔ an y'a ye danbe in b'a fɛ ka tunu parce que mɔgɔ yɛrɛ ka ta cayara bon an ye tɔn in an nana ka na ɲɛnamaya ka tɔn in sigi k'a jira danbe min b'an fɛ an ka se k'an yɛrɛ kun dɔn cogo min na an ye tɔn in sigi o de kan bon ka dumisɛnw ɲini k'u fara ɲɔgɔn kan k'a jir'u la danbe min b'an ka jamana na a ye to an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an kɔfilɛ sura kɔfilɛ sura in ye mun ye an ye fɛn min ye mɔgɔkɔrɔbaw fɛ fɔlɔ k'a dɔn bɛn min bɛ an ka mɔgɔkɔrɔbaw fɛ fɔlɔ aya an y'a ye bɛn m'a fɛ ka yɛrɛ kɛ anw fana ye laɲini de kɛ o tuma a ye to an ka fara ɲɔgɔn kan tunga ko taara an ka fara ɲɔgɔn kan n'an farala ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn minɛ kelenya ni badenya la o de ka kan ka sabati bon o kosɔn an ka ɲɛmaaba n'o ye Sidi Fɔnba ye bon ne yɛrɛ ye situation yɛrɛ ne yɛrɛ y'a nunba de ye maninkaw ko ko nunba segukaw ko numukɛ ne yɛrɛ de y'o de ye an ka ɲɛmaa ka danga n'o ye Ayisini Ale Buwarɛ ye u nana ka na laɲiniw de kɛ k'u fara ɲɔgɔn kan ko an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bon an ye tɔn in sigi o sigi cogo de la bon ka na laɲini wɛrɛ kɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn cogo min na an k'an ka fɔlikɛlaw wele ka bɔ so n'o ye Segu ye ani an ka ladarafɛnw cagow b'o la balafɔlaw b'o la janjigifɔlaw b'o la an y'an ka dɔnkilidala dɔ bɛ yen n'a kɛla an ka Segu jamana n'a dɔnnen don n'o ye maa ye an y'o de wele a kana an kana denmisɛnw ɲɛnajɛ ani denmisɛnw bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn cogo min na bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka ɲɔgɔn minɛ aya o kɔnɔna na an ye maa wele ka na an ye su fila de bolo da mɔgɔw ye o su fila in kɔnɔna na a kana fɛn dɔ fɔ mɔgɔw ye n'o ye bɛnɲɔgɔnya ye an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na wala kɛ maa nana o nacogo la a nana ka na fɔli na don cagobɔlaw y'a da don kalanikɛlaw y'a da don karatekɛlaw y'a da don an kɔni tora o kɔnɔna na an ye teleso mɔgɔw wele n'o ye Sirifula de ye n ko an b'a ɲini u fɛ u ka na an bɛ ka laɲini min kɛ u ka na an bɔ k'a ɲina Segukaw la k'a ɲina jamana maa bɛɛ lajɛlen la k'a dɔn k'a fɔ fɛn min b'a fɛ ladarafɛn min b'a fɛ ka tunu an ka Segu jamana na o ladarafɛnw an y'u fara ɲɔgɔn kan ani cɛkɔrɔba minnu nana u y'a fɛ kɛ kosɛbɛ surtout wajɛkaw an ye wele bila mɔgɔ maa bɛɛ lajɛlen y'a fɛ kɛ ko an n'u ka kan ko denmisɛnw a ye baara min kɛ nin a ye baara ɲuman de kɛ ni maa min ko a ye to an ka fara ɲɔgɔn kan an ka bɛn kelen kan ko foyi tɛ se k'o bɔ silamɛya yɛrɛ de nana o de kan ko an ka fara ɲɔgɔn kan ko an ka bɛn surtout an karamɔgɔ yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ko a ye fara ɲɔgɔn kan a kɛ bɛn a ka hasiya dabila a ka nafigiya dabila an y'o kumaw de ta aw dara bon an y'a sɔrɔ kuma si tɛ yen kuma ye o fila de ye kuma si tɛ yen o kuma kelen kɔfɛ bon an yɛrɛ fana farala ɲɔgɔn kan denmisɛnw y'an lamɛn Sitakiliya bi ni an farala don ɲɔgɔn kan maire taara yen a n'a ka kɔsew dugutigi taara yen a n'a ka kɔsew u bɛɛ lajɛlen taara foli k'an ye fo an ye baara min na nin ye ko nin ye baara ɲuman ye k'u bɛ dugawu k'an ye k'u bɛ dugawu k'an ye ko hali bi an k'an cɛsiri an ka laɲini min kɛ n'o y'an faso ka danbe de ye o laɲini ni an m'o ka k'o baara min kɛ a ko nin ye baara ɲuman ye dɛ dugutigi ye foli kɛ ko k'a fɔ Segukaw ye Segu cɛkɔrɔba a n'a denmisɛn ko k'a f'u ye k'u b'u fo k'u b'u tanu k'u ka denmisɛnw ye bɔ min kɛ n'u nana yan Sitakiliya sanubɔyɔrɔ la yan u farala ɲɔgɔn kan u bolo don bɛ ɲɔgɔn bolo u ye fara min kɛ ɲɔgɔn kan u ye bonya da u kan k'u wele ka na aya an ka n'u ka kɛnɛ kan
yoro bi foli kɛ an ka mɔgɔkɔrɔbaw ye ko ŋunu ti sazɔrɔ ni juru tɛ ni y'a mɛn ko i jɔnguna ni a fɔ ko sababu ɲuman dugutigi kɔni a y'a vɛgɛ mɛri y'a vɛgɛ u bɛɛ lajɛlen y'a nɛmɛ ni domolow ye ko an k'an ka ɲɛnajɛ in kɛ ɲɛnajɛ in kɔni na an kɔni ɲɛnajɛ in an y'a sɛbɛkɔrɔ kɛ wali bi ɲɛnajɛ in an mɛ kuncɛ fɔlɔ dɛ an m'a kan o tumana an bɛ foli fɔ an kɛ maa bɛɛ lajɛlen ye hali bi kelenya ni badenya min bɛ yen n'an kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔna na n'an bɛ kɛ k'o laɲini kɛ minnu bɛ kɔfɛ hali bi a ye to an k'an bolo di ɲɔgɔn ma dɛ foyi tɛ bɛn bɔ foyi tɛ bɛn bɔ ne yɛrɛ nisɔndiyara fo ka taa tɛmɛ segu ka fɛn o fɛn n'o bɛɛ yan a bɛɛ lajɛlen jɛra ka fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ jɛra ka fara ɲɔgɔn kan baara in kɔnɔna na mɔgɔ si m'a fɔ k'a fɔ ko tiɲɛnikɛla si ma ye an na k'a fɔ ko maa min ko k'an kana kɛ bɛɛ ko ko ni nin ye o don ko silamɛ yɛrɛ ye bɛn min ko fɔ ko nin y'o de ye baara fɔlɔw ni dunfɔlɔw an bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen ye u fɛn o fɛn nana a kama u y'a k'a kɛcogo la an bɛ fɔti si ye mɔgɔ si la surtout mɛri yɛrɛ mɛri a y'a muɲɛ a y'an karama a y'a ɲɛ don an yɛrɛ kun na ko dinaya tɛ yen ko an ko an ka y'an kɔfilɛ sura to in yɛrɛ de sigira ko an ka y'an kɔfilɛ sura kɔfilɛ ye mun ye n'i y'a ye denmisɛnw yɛrɛ kɛra n'o tɛ fɔlɔ anw bɛ baratulo de tun bɛ kɛ fɔlɔ ni sɔmiya donna sera baratulo de tun bɛ kɛ a tun bɛ fɔ ko baratulo a tun bɛ fɔ arajo sura mori sumani tun b'a fɔ aya u bɛɛ lajɛlen tun bɛ a fɔ arajo sura ko karisalakaw ka tulo de bɛ yen k'o bɛna kɛ o tulo min bɛna kɛ denmisɛn fɛn o fɛn n'i bɛ yɔrɔ la ani n'i bɛ jamana kɔ kan ni paase bɛ min bolo fɛnko yɛrɛ tun tɛ koyi ni paase tun bɛ min bolo o tun bɛ wuli de kɛ so sɛgɛrɛ a bɛna tulo in kɛ ni tulo in maana o bɛ bɛn sɔmiya ma a bɛ sɔmiya kɛ u nan'o bɔra ko an k'o dabila o min nabila la denmisɛn bɛɛ yɛrɛ kɛra cɛkɔrɔbaw bɛɛ so b'a kalama denmisɛn bɛɛ yɛrɛ kɛra ɲɔrɔ fɔlɔ denmisɛnw de yɛrɛ kɛ tan o mana a taara kɛ sa si tɛ maa kɛ tuma mɛn i mago b'i den na a ka taa sɔmiya kɛ a tɛ taa sɔmiya kɛ bɔn fɛn min b'u sama kɛ kun sora aya a yɛrɛ b'a dɔn n'i ko denmisɛnw ma ko a ye to an ka fara ɲɔgɔn kan an ka nin ɲɛnajɛ in kɛ denmisɛn bɛɛ tun bɛ so sɛgɛrɛ aw b'o kalama cɛkɔrɔbaw b'o kalama o kɛra ɲɔgɔn tile la o bɛɛ lajɛlen de dabila la denmisɛn bɛɛ yɛrɛ kɛra denmisɛnw ye yɛrɛ kɛ min kora bɔn n'i y'a jateminɛ anw ye nin min boloda sida kiliya bi n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan be mɔgɔ si ma bɔ mɔgɔ la an ye karitiw bɔ aya kɛ tisɔritiw bɔ kɛ fugulaw bɔ a bɛɛ lajɛlen bɛɛ y'i ta bɛɛ y'i ta wari sara an y'o de kɛ ka baara in kɛ bɔn an m'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ fana hali bi nin y'a daminɛ ye nin kɛnɛ k'a laban ye fiyewu an kɔni m'o ɲini u fɛ ni an ka ɲɛmaw ko a ye bɔ an ka nin ko in kɛ bɔn an m'a ɲini u fɛ fana tunga fɛ k'a fɔ an nana ko bonya dara an kan ko an bɛna kɛbali kɛ n'an y'o kɛ anw ma bɔ n'o y'an faso la dɛ anw y'o de ta yan an kɛnɛ segu danbe tiɲɛ n'o tɛ dinaya tɛ segu ayi dinaya tɛ n'i y'a mɛn segu ni dinaya kun bɔra ka se segu i ka dinaya banna pewu i ni dugulenw bɛ kɛ kelen ye dinaya yɛrɛ bɛ ladon ka tɛmɛ dugulen yɛrɛ de kan parce que ko dinaya don o la n'an nana n'o ye tunga fɛ an kɛnɛ fili an yɛrɛ kun ma fiyewu n'i fili yɛrɛ kun ma i b'i bangebaaw se lagosi ma parce que an y'a ye denmisɛn dɔw la ni dɔw nana u tɛna ka foyi ye dɔrɔgu taw ni dulɔminw kirikarakiriw kɔ bɔn i yɛrɛ somɔgɔw b'a mɛn dɔrɔn f'u bɛ maloya bɔn an m'a ɲini denmisɛnw fɛ u k'o dabila parce que baara in dabɔra min kama o tɛ dɔrɔ ye dɛ an ye danbe ko min fɔ an bɛ segin o de ka siɲɛ caman faso danbe an ye danbe ko min fɔ an bɛ segin o de kan ɲɔtɛ segu tɛ dugu fitinin ye dɛ segu ye dugu barikama de ye maaba caman bɛɛ bɔra segu ye duguba de ye dugu barikama de don bɔn n'a fɔra dugu barikama don fo an k'o yɔrɔ jateminɛ fana segukaw fo an k'o yɔrɔ jateminɛ dɛ maaba minnu bɔra yen an k'u boɲɛ k'u karama k'a dɔn k'a fɔ k'olu y'anw da de ye
mɔgɔw de bɛ fara anw kan mɛ n'anw yɛrɛw kɛra u dɔgɔyaba ye an bɛ mɔgɔ bila an yɛrɛ la o a bɛ komi n'a fɔ i y'i mɔgɔ bila i yɛrɛ ko mɔgɔ n'i ye mɔgɔ bila i yɛrɛ ko mɔgɔ maa jɔnni bɛ jɔnni ɲɛna kɛra bilen o kumana an ka maaba minnu bɛ yen an k'an hakili t'u la an k'an hakili t'u la an k'a dɔn anw daw de don mɔgɔw de bɛ fara anw kan anw daw de don n'anw y'u dɔgɔya mɔgɔw de bɛ bila u la n'anw y'u dɔgɔya mɔgɔw bɛ bila u la n'o tɛ maabaw bɔra segu maaba ɲɛnama caman a bɛɛ bɔra segu n'an y'u bonya mɔgɔw bɛ fara anw kan ka dɔ wɛrɛ fara u ka bonya kan o la an b'a ɲini denmisɛnw fɛ u k'u hakili to o yɔrɔ la parce que baara in yɛrɛ de dabɔra laadiri de kama a dabɔra laɲini min kama o ye laadiri de ye denmisɛnw k'u hakili to o la kɛ bangebaaw bonya buna hadamaden n'i m'i bangebaa bonya dɔrɔn i ka mɔnɛfinya tiɲɛna o y'i ka mɔnɛfinya tiɲɛnen de ye f'i k'i bangebaa de bonya n'i y'i bangebaa bonya dɔrɔn i bɛ fɛn min ɲini i bɛ laɲini min kɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn i bolo o bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛ i bolo bangebaa ko tɛ tulonkɛ an b'o kangari da denmisɛnw ye fana an b'o kangari da u ye an m'u fara ɲɔgɔn kan tiɲɛni foyi kama an m'u fara ɲɔgɔn kan dulɔ min kama an y'u fara ɲɔgɔn kan de ko an ka bɛn an ka kɛ kelen ye n'an y'u fara ɲɔgɔn kan o la bon ladili min b'an fɛ yan an bɛ se k'o de f'u ye siɲɛ caman n'an y'o f'u ye siɲɛ caman n'u y'o mɛn a ka fisa an bɛɛ lajɛlen de ma a bɛ segu kunkɔrɔta n'o tɛ segu kumasuli la kumasuli ye mun ye fɛn dɔw bɛ kɛ segu bi fɔlɔ hali bamananw tun tɛ sɔn k'o kɛ ko sisan ko silamɛw bɛɛ ko i kɛra silamɛ de ye o kumana n'an mɛn ko an kɛra silamɛ de ye fo an kɛ laɲiniw de kɛ hali bi an kɛ hɔrɔnya ye an k'a ta n'o tɛ bamanan tun tɛ sɔn min ma n'a fɔra silamɛ k'o kɛ y'a dɔn danbe tiɲɛna danbe tiɲɛna karamɔgɔ y'a fɔ an ye siɲɛ caman n'an y'olu ka kumakan mɛn o tɛ dɔ wɛrɛ ye olu kɛ k'u sinsin bɛ min kan o ye danbe in de ye ni silamɛya nana o kɛnɛ don o ko kɔnɔna na n'o tɛ bamananw tun tɛ sɔn fɛn dɔw ma o n'a fɔra ko an kɛra silamɛ ye ko an sɔnn'o ma k'u tilanna dɛ o ye baara tilannen de ye o fana y'a to an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an kɛra baara in dilan an k'an danbe lajɛ k'an ka maabaw bonya k'an ka maabaw dɔn k'an mangebaw dɔn k'a dɔn k'a fɔ olu de kɛra sababu ye n'i y'a mɛn i b'i kɔli yaga n ko dɔ de nana n'i ye sababu de bɛ yen o n'i y'a mɛn i b'i kɔli yaga dɔ de nana n'i ye o min nana n'i ye n'i tigɛr'o la i ka diɲɛnatigɛ tiɲɛna pewu i ka mɔnɛfinya banna o y'i ka mɔnɛfinya bannen de ye parce que min bɛ wuli dɔɔnin dɔrɔn o b'i kɔli yaga i b'i kɔli yaga jɔnni de kɛra sababu ye ka na ne ye diɲɛ na f'i k'o yɔrɔ de jateminɛ dɛ n'i m'o jateminɛ dɔrɔn i ka mɔnɛfinya tiɲɛna o kumana tɔn in sitakiliya an ye situation in yɛrɛ min sigi an y'a sigi ninnu de kama kuma caman bɛ a kɔnɔ kuma caman b'a kɔnɔ voilà bon an ka landara sogo minnu mɔra aya n'i y'a lajɛ ninnu de tun bɛ yen fɔlɔ ninnu de tun bɛ yen fɔlɔ sogo siya bɛɛ dɔ nana u bolo u y'a caman mɛn bɔ yankaw yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ dugutigi nisɔndiyara alimamiw ali mɛriw o bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara ko tiɲɛna ko bɛɛ bɛ segu an nana o jira u la a kɛra sababu ye ka dɔ fara an ka segu bonya kan ka dɔ fara an ka segu landara kow k'a dɔn hɔrɔnya min bɛ yen a ye dɔ fara o kan wa an y'o min daminɛ an kɛra sɔn o ka dabila an kɛra sɔn o ka dabila bilen fiyewu an kɛra sɔn o ka dabila an bɛ teleso mɔgɔw yɛrɛ fana olu minnu nana o ɲuman mɔr'u ka so hɛrɛ la cogo min na ala k'o ɲuman n'u ka so ten voilà an bɛ o fɔ bɛɛ lajɛlen ye bon tunga ka gɛlɛn dɔɔnin nka tunga gɛlɛya a tɛ sɔrɔ foyi nɔfɛ i yɛrɛ kɛcogo kɔ i yɛrɛ kɛcogo a bɛ sɔrɔ o de nɔfɛ mana tunga fɛndenw a bɛɛ ka hakili to a yɛrɛ kun na n'a y'a hakili to a yɛrɛ kun na n'i y'i yɛrɛ kun dɔn i ka baaraw bɛ dilan i bolo nka n'i fili i yɛrɛ kun ma baara bɛɛ bɛ tiɲɛ i bolo baara bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ i bolo la bon an b'a ɲini u fɛ k'a ɲini segukaw fɛ an ye jɛ min daminɛ yan u ka dugawu kɛ an ye o la an y'a daminɛ an ka danbe min kama u ka dugawu kɛ a bɛ se ka ɲɛ an bolo cogo min na dugutigiw ye dugawu k'an ye yan alimamiw ye dugawu k'an ye yan mɛriw ye dugawu kɛ an ye yan a ma kɛ foyi kama an ye bɛn min fɔ ko foyi tɛ ka tɛmɛ o kan ni m'a ko an kana fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn ko foyi tɛ ka tɛmɛ o kan baara kɔnɔna
aya ani anye sogo minnu landara sogo minnu na kena bɔ an fɛ yan aya an nana jiraw la dɔw fana kun t'a dɔn yɛrɛ an nana o fana jiriw la yan Sirakilikaw la yan an b'a ɲini segukaw bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan hali bi kuma kelen de don an ka fara ɲɔgɔn kan hali bi an n'an ka ɲɛmɔgɔw u k'u dɔw dɔyɔrɔ la kɔmɔw b'u minɛ kɔmɔw fana a k'a dɔn ɲɛmaa de bɛ ara ni kɔma tigɛra a ɲɛmaa na baara bɛ tiɲɛ wala bon sogo ninnu min filɛ nin ye sogo bɛɛ n'a tɔgɔ de don sogo bɛɛ n'a tɔgɔ don parce que dagɛ yɛrɛ n'i y'a mɛn ko dagɛ an y'o ye kungo de kɔnɔ nana n'o ye so i n'a fɔ donsow ye a baaraw kɛ cogo min na u nana n'o ye so ka n'o sogo de jira mɔgɔw la o sogo nana jira misi ninnu fana bɛɛ ten fɛn o fɛn n'a bɛ bɔ an ka sogo ninnu na ne ka hakililaw la a bɛɛ lajɛlen bɛ kungo kɔnɔ fana an nana n'u ye sogo kɛ n'olu jira mɔgɔw la fana an ka donso minnu bɛ yen fana an bɛ foli fɔ a bɛɛ lajɛlen ye wala dagɛ in o ye kungo kɔnɔfɛn min y'a dɔn bɛɛ lajɛlen b'o dɔn an b'a fɔ ko dagɛ bon tilesogo o fana bɛɛ ten o fana ye kungo kɔnɔfɛn ye an b'a fɔ o ma tilesogo o fana an nana ka n'o bɔ yan bon fɛn min bɛ n'a fɔ gɔn aya o bɛɛ lajɛlen ye kungo kɔnɔfɛn ninnu de ye aya an nana ka n'olu fana bɔ o bɔcogo la yan an ye sogo caman mɔ o bɔcogo la bamaw b'o la a bɛɛ lajɛlen ye kungo kɔnɔfɛn de ye u bɛɛ nana o nacogo de la ka na o dilan so k'a bɔ k'a jira mɔgɔw la sogo bɛɛ n'a tɔgɔ de don sogo fɛn o fɛn ne a bɛ bɔ a bɛɛ n'a tɔgɔ de don kungo kɔnɔ misi ninnu fana bɛɛ ten u y'o bɛɛ lajɛlen bɔ o jira mɔgɔw la o la an b'a ɲini an ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen de fɛ an ye kɛ fɛn minnu ni ladilikan minnu fɔ kuma in yɛrɛ kuloma yɔrɔ ye min ye an k'an kɔfilɛ sora ye an bɛ segin o de ka siɲɛ caman dɛ an bɛ segin o ka siɲɛ caman n'an seginna o ka siɲɛ caman o ye ladili de ye k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye an k'an kɔfilɛ so la o ye ladili de ye k'o fɔ bɛɛ lajɛlen de ye o la an bɛ a ɲɛfɔ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye ani an ka ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen bon sogo min hakɛya nana sogo caman hakɛya de nana anw bolo yan sogo caman nana dagɛ nana tilesogo nana gɔn nana aya bamanu olu bɛɛ lajɛlen nana ngoloni olu bɛɛ lajɛlen nana sogo dɔ bɛ yen aya n'u b'a fɔ a ma ko ba nama o fana nana olu bɛɛ lajɛlen de nana sogo caman bɛ an ka laadala fɔliw la u nana n'a caman ye u y'a caman bɔ yan an y'a jiraw la ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ sogo ninnu kan n'o bɛ kunna fɔ dagɛ nana an bolo yan dagɛ dilanbaaw nana ni dagɛ ye ka na dagɛ bɔ an ɲɛ k'a jira an na ko dagɛ ninnu ye kungo kɔnɔfɛnw ye olu nana n'a ye a y'a kana a jira an na n nana olu jira an na yan bon komi n'a fɔ fɛn bɛɛ ko n'a fɔ gɔnu u nana o fana jira an na i n'a fɔ o kelen bon banama ye fɛn min ye o bɛ ko n'a fɔ aya denmisɛnw kɛ tulonkɛ fɛn min don o bɛ kɛ ka baro de ɲagari u nana olu fana jira an na aya u nana o minnu jira an na ni bamanu u nana olu bɛɛ lajɛlen jira an na aya ka na o bɛɛ lajɛlen bɔ k'o jira an na a diyara n ye a bɛnna an ma o posiyɔn na o la an ka tɔn kɔni sigi mɛ ko an k'an kɔ filɛ so la tɔn in sigi mɛ o de kan parce que an bɛ kuma tɔn in yɛrɛ de kan tɔn in sigira sigi cogo min na o y'an k'an kɔ filɛ so la ye kɔfilɛ sura ye mun ye an k'an yɛrɛ kun dɔn an sigira o de kan o la sɔnni an kana kuma kuntala tɛna jɛnya ka se o ma kuma kuntala tɛna jɛnya ka se o ma bon tulonkɛfɛn minnu nana an ka laadala fɔli la n'u b'a fɔ a ma ko balani o fana nana
fana be karatekaw be tulongo fe chaman nana ambulo karatekaw ba nyuru bula bi a olu do ba famu ko sebe dum sawna olu ba famu ko sebe balandugu fana olu be sangaw olu fana nana ko bna nyene je o position fana na o tulongo fe chama mi o nana o angoni minu sora ka fara nyonga kenna olu ko nana kana nyene je ange toy ngono olu nana nyene je anga toy ngono o anga la dilu dum gonna a tonu ngono zigira position minu na aya da nyo nyanda do olu blajele la anyo blajele defo uye tonu zigira opposition de la wa ma nyini se kwa de blajele fe se kwa de fonfe ni be ni marena ya ke banu aya ta bla jijanu na amo chama benana ama nyini fe ani kofi ama nyini blajele fe ameka mulu do nyogo mulu anga nyogo mina noyi ma kele dedo ko nyefo blajele ki hagli tura to fa talam nu me yoro wero fe on ge ka ke chumina na fara ya kati a na ke langam jamanai no segui aya segu biddo nyora segu pumna tunudi tunu yemui ni la na fe do be ni olu farla nyonga abina nywa zoro minga dum se do be utado no tado o kumba minu me ura ni farla nyonga amna sege ke sabi ke nyokonno silama be bokono fe be bokono nyora segu ndata folo o dambe mimi nanyu don kwa nyu amina no dambe we alhamdulillah barabi ni amulu wa ngoni ma nyini aya to nyemo fana fe bon kokoro minu mesegu ni anyu kokoro minu mesegu kokoro chamane bi olu blala nyota ayruba don segu nagala nyi segu don ni mire folo ina fo bamana ya tlila ko chama mesegu ina fo bidonu ni damozonu olu munu demena olu tle ni satle ya do takili olu ko songo ku yere mana nangwa ma nda do brajele la abi fedoni wala olanda no vleni bon nyedo fana kun seke ki o kunye bamana ya tle nu olu takunde blaka ko chama ngono nyedo kunde ki onga sisa oku fari fara doni yado furno bora koro tiso tati bakono o lu fari fara doni o sisa anyela mana anduna tlimina sisa no yanga silame atli o alo na tawta silame sege ga fana na menwa mena ko ai ya me silame mo benedi kudu na figa to kono hasiga to kono karamo ya fa chumna o shire to kono ye idisu kutle dron o yo yorodi o kuma ora wala bo anye minu no landra kura segu aya segu landra feun olu ke chadoni nganye minu ngoni no segu landra feuna aya no ba kuna fo segu landra baraw tabulula nyafu e pana chumna aya keliyami mesegu ani be mi mesegu angenyu amine mesegu amsege puma oyoro ka segu landra feunila olu de mesegu olu munu mesegu aya hasiya wura kun do kunna dede ai ne bomna kun go tu dro keledo nu kun go tu dro ubisawuka o landra feun nangwa mi puma kulogiri yere le fo de mesegu ni kami vo ibitu de ka landra fena ni kami vo ibitu keledeka olu de mesegu o kunye bomna lui la drap mi fana olu de mesegu nangwa mi puma kuluma ro yere ka o kone mesegu di anyo le do morobo e mi vo anyana o oni sisa position no lu takili o ora amise mino landra feuna segu o yo lui parce que lok mimi aya fen jama mi o pumeke nga o nata wata nuku mina nuye kangele mi vo ubitu kangele deka wale bine ba nyini mo fe aya
an woni gina nyere bla domina an gina nyere bla dro kutara an gina nyere bla foira on ba ko don go tui an ko ndura ka min dui no islam yayi an gina o mina ni nafiki yayi ai iketu kangele nika wolo kuso ni bomana ko mi fo fura bi to de ka na nduro ka anyi jeke mina aminyu amino no ngan nafika dro ko no dro nyu amina bana nyu amina ti ai no ka dro nyu amina ti wolo kuso Allah ndra fe on dina sega fo ko ami ma chama wore fo ura ndra fe mi ngoni mi dro kangele ndi yade pmesigu kangele ndi yade pmesigu am sega mi zuro ko fo aye ura uyodi wode pmesigu o mana ladiri kamnu mi ana mi duwo mi ni karamo fe ana yuruga to nyama shiri fomba ana ka danga shinali ami duwo nyinu fe ku ciza bara mu yubulo bara badedo ami duwo nyini ya rabbi alaka la nyinu sabati alaka nyini fo ndoganya alaka nyini fo ndoganya alako ka alaka kanu ko so anga dongol daraire ma afu kwani chesri nana ngala nyona chuko na manyi ni alafe ya rabbi alaka ngala nyona ti amoni ni alafe alaka ngala nyona ti alaka ngala nyona ti anga karamo ba mba fu aka duwo kanye shi chama karamo haidara ko na mi du afu aka duwo kanye amo ba aka duwo lila anaka kala nu amo buga duwo ra uga duwo ka jamana me chuko mina uga duwo ke amolu de bulu uluga duwo atibede atibefio kama waida ko dugo tipi ame dugo nyinu fo ko dugo kanye ay rabbi dugo ku yara ku manye ya rabbi ala ku manye ya rabbi ala ku manye ala ko kala kra kono ko so ci bañ may ngoso sallallahu rasul nin kun ye an ye sita kilikaw fɛ an sera ka min sɔrɔ ka lase aw ma o de kun ye nin ye wala an bɛ duwawu kɛ ɲinanta kɛra hɛrɛ la cogo min san wɛrɛ ta ala ko o yira an na an danbe ko minnu bɛ yen n'u ka ɲi ni ɲinan man kana ka kɛ u kɔ an ka hakili t'u la walasa sisan denmisɛn minnu bɛ yen k'a dɔn an ka maakɔrɔw tɛmɛna sira minnu fɛ ka hakililajigin k'a la min b'a to faamuyaw bɛ se ka na foli ni wale ɲuman dɔn k'o ta k'o ɲɛsin sita kilika bɛɛ lajɛlen ma ka ala deli ala ka waati wɛrɛ yira an na